an bɛ se k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ degun bɛ yen bi n'o y'a sɔrɔ laɲini bɛ yen bi n'o y'a sɔrɔ AES Mali mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan maa bɛɛ lajɛlen caman bɛ yen bi n'olu sigilen don ka fɛn min kɔnɔ o ye sirabaw ye sira min bɛ jamana ninnu bila ɲɔgɔn na sira minnu bɛ yen ni donibatalaw b'u kan sira minnu bɛ yen ni jagokɛlaw b'u kan sira minnu bɛ yen ni fasodenw b'u kan n'o ye siraba ye ka bɔ Mali kɔnɔ ka don Burukina ka bɔ Burukina ka taa min ye Nizɛrikaw fɛ yen ka na o cogoya kelen fana na bi nin sira ninnu ka fala ye tɔɲɔ degun waribɔ kɔlɔlɔ sigili k'i ka baara tiɲɛ k'i ka tile tiɲɛ k'i ka su tiɲɛ i teliyabaatɔ i mago ɲɛbaatɔ i wulilen k'i jɔ k'i b'a fɛ ka sira ninnu sɔrɔ joona fala ye min ye nin siraba ninnu kan a kataba naani ko ka ca o sen tɛ an yɛrɛ ka dugu kɔnɔna na bi sirabaw kan min ye wari min bɛ minɛ maaw la degun bɛ da maaw kan kɔlɔlɔ minnu bɛ a la AES ko ka fu siri nin na fala ye ka se k'a ko ɲɛnabɔ nin y'a tile 6 ye Burukinakaw ka jamana kɔnɔna lakana minisiri ale wulila k'i jɔ nka yan'o cɛ Burukina jamana kɔnɔna na kabini septembre kalo tile 15 olu kun ka pɔstu u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na a kun taa se pɔstu 400 na 300 n'a kunkanfɛn ma u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ yen pewu k'a tɔ to pɔstu 40 ye yaasa k'a lajɛ pɔstu 40 ninnu bɛ baara kɛ cogo di maaw bɛ tɛmɛ cogo di lakɔlɔsili bɛ kɛ cogo di u ka minisiri yɛrɛ wulila k'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa fo Mali ni Burukina dancɛla n'o ye Faramanakaw fɛ yen ka taa lajɛ baara bɛ cogo di laɲini minnu fɔra o bɛ ka kɛ cogo di o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Burukinakaw ye bɔlɔlɔsira sigi n'i ye degun sɔrɔ n'i ye gɛlɛya sɔrɔ n'u y'i minɛ n'u k'i ka wari bɔ i k'a bila o bɔlɔlɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min na k'a dɔn k'a fɔ maa min y'a waleyaw kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u ye polisi kɛrɛnkɛrɛnnen wuli olu ka baara bɛnnen don min ma siraw la kɔlɔsili maa minnu bɛ n'u ye waleyaw kɛ a bɛ se ka kɛ dugudenw ye a bɛ se ka kɛ finitigilakaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi wa ko nin waleya in a tɛna na da Burukina ma an b'a dɔn ka bɔ san 2017 san Mali yɛrɛ jamana ye caman bɔ a ka pɔstu la Mali ye pɔstu caman ci ka bɔ yen Mali ye wulikajɔ caman kɛ nka fɛn minnu tun bɛ Mali ta jɛ o ye lakɔlɔsili ye o ye degun bɛ se ka bɔ baara la cogo min fala y'a jateminɛ e ye donibatala ye e ye jagokɛla ye i b'i ka minɛnw cɛ i bɛ bɔ ka na ka Sikaso ci ka na se hɛrɛma kɔnɔ ma i mana tɛmɛ o la n'i bɛ jɔli min kɛ yen i bɛ degun min kɛ yen i bɛ gɛlɛya min kɛ yen ka fara i bɛ wari min bɔ ka di u ma kan a darawuli barika ka bon san kɔnɔ kiimɛnnikɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ko AES filɛ ka nin fɛɛrɛ min sɔrɔ nin ye n'a sera ka lawaleya a nafa fɔlɔ bɛna kɛ mun ye maaw bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ i b'a dɔn laadala an ka jamana ninnu kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakɔlɔsili kɛ an ka jamanaw dancɛw la chauffeur de bɛ jigin ka taa cahier d'u ma Burukinakaw ko ko o bɔra la pewu maa min bɛ yen ni e bilalen don mobili la kɔlɔsili kama ne ka maaw ka sɛbɛn la kɔlɔsi e de bɛ wuli ka na mobili sɛgɛrɛ chauffeur kana jigin tuguni ka taa i sɛgɛrɛ i bɛna ka na mɔgɔw lajɛ k'u kɛcogo lajɛ ka mobili kɛcogo lajɛ minɛn minnu bɛ yen olu bɛ Sikaso k'olu lajɛ hakɛ minnu kan ka kɛ u bɛna olu sigi sen kan sɛbɛn tɛ maa minnu bɛ yen olu min ye nin baara in ye a bɛ ka nɔbɔ sabula Burukina fan kɔni fɛ maa minnu nana kari la maa minnu ye sira in minɛ u caman y'a jira k'a fɔ lafiya a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni o y'a jira fana k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali min sigilen filɛ nin ye a tɛna na da Burukina dɔrɔn ma AES jamana 3 de jɛra k'a fɔ ko ka nin baara in kɛ k'a sigi sen kan lakɔlɔsili ka k'a la a ka se ka waleya a nafa fɔlɔ bɛna kɛ mun ye maa minnu tun bɛ heure 4 kɛ heure 5 kɛ kamiyɔnbatigiw donibatalaw maa minnu senna ka teli a bɛ dɔ fara olu ka teliya ka taa ni ka seginw bɛ se ka ɲɛ joona ka heure 4 heure 5 sɔrɔ dɔw ye olu bɛ se k'o baara kɛ teliya la a filanan mun ye musaka mun bɛ yen n'o bɛ minɛ maaw la a wari tɛ taa wagande kɔnɔ maa si tɛ a ye a bɛ don maaw jufa de kɔnɔ miliyariw de san kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fana o bɛ to jamana yɛrɛ bolo wa a sabanan bɛna kɛ mun ye dugudenw yɛrɛ bɛna sɛbɛnw ta sɛbɛn min n'o ye AES sɛbɛn ye ka se k'i ka taa ni ka segin nɔgɔya ka se k'i ka voyage nɔgɔya wa bɛɛ lajɛlen hamina ye min ye bi nin ka se ka waleya n'o y'a sɔrɔ bi wulikajɔw bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ a ɲininen don fana fasodenw fana fɛ u ka sɛbɛnw ta mun b'a to u bɛ lafiya fala in baw bɛ yen u y'a lakalan an ye u ko siraw bɛ siraw la n'i y'olu ta i kɛra maa sugu sugu ye fo ni ala faral'i kan wari min bɛ b'i kun ani bɛ waati min yɛrɛ kɛ i jɔlen don a tɛ se ka lakali AES filɛ nin ka nin fɛɛrɛ min sɔrɔ nin ye bɛɛ kɔni lasigɛlen n'a kan k'a fɔ ko Burukina kɔni ka fanfɛla la bi olu sera ka baara kɛ yalama jamana tɔw laɲini ye min ye
wulikajɔ ye min ye kow ye min ye sabula a yirala k'a fɔ burukina yan ni i minɛna kelen i bɛ se ka ɲaɲi i bɛ se ka b'i ka pilasi la wa i bɛ se ka gɛn ka bɔ baara la fana pewu o fana bɛ se ka kɛ o fana b'a la k'o k'an ka walankata fan bɛɛ lajɛlen fɛ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye k'a di AES ɲɛmaw ma u ka sira ninnu lajɛ kumasuli ko don dabaliban ko don kɔnɔguwan ko don n'i yɛrɛ k'i bɛ don mobili kɔnɔ ka bɔ ka taa nin jamana ninnu na fala ye i bɛ jɔrɔ min yɛrɛ kɛ fɔlɔ ani bɛ wari min ci sira fɛ i taa ni ka segin a dɔw ka ca n'i ka mobili yɛrɛ passe siɲɛ 2 donc bi ni fɛɛrɛ sira ka sɔrɔ la wulikajɔ sira ka kɛ o la ni kɔni y'a tile 6 ye burukinakaw ka minisiri ale ye burukina kɔnɔna taw bɛɛ lajɛlen yaala a yirala fana k'a fɔ ko AES de bɛɛ don ko AES bɛɛ de bɛna nin baara in kɛ yaasa maaw n'u bolominɛw se ka lakana cogo min siraba ninnu kan taa ni ka segin olu se ka nɔgɔya nin y'an ka kado ye sɔgɔmada in na ka di AES ɲɛmaw ma yaasa wulikajɔ ni cɛsiri o bɛ se ka kɛ cogo min na fala in n'an bɔra yen